Keba ko Mali ale ni Alizeri ka jɛ, Alizeri ani cɛncɛnfugaw olu ka jɛ, ko yalama Alizeri ale ye dafirilikɛla de ye wa, walima cɛncɛnfuga maaw olu kinka fiyɛbaa de don. Keba, n'i ye kow jateminɛ an ka jamana ni Alizeri cɛ, a tɛ komi baji min n'a sumalen don tɔn ni maaw b'a fɛ koyi. A dagaba wuluw bɛ kɛ kuma caman, hali n'o y'a sɔrɔ jamanadenw tɛ bɔ a bɛɛ lajɛlen kalama. An sigiɲɔgɔn min filɛ nin ye, ale ka ŋaniyaw tɛ sigiɲɔgɔn ɲumanya basigili ni lakana min na anw b'o ɲini. Ale ka sigiɲɔgɔnya tɛ kɛ ka cɛfɔ ni kanbɛn sigi malidenw ni ɲɔgɔn cɛ ye. Alizeri ye sajugu sasumalen ye Keba, nɔnfɔn don, a bolofaraw ka ca, saka b'o sa. Nka min ye Alizeri ye, kuma caman a b'i fosi ka bɔ a foroko kɔnɔ k'a jalan to anw bolo, an b'an poro kan k'an balimaw don, an sinjiw don. Ka sanga ni Baba Modibo ale ye waleya min ta ka ɲɛsin Alizeri ma, ale ye baara min kɛ Alizeri ye, ale ye cɛsiri min kɛ Alizeri ye, ale yɛrɛ ye Alizeri kɛli min k'a dɔ ye, o kama tariku ni kow taacogo la, Mali fanga minnu sigira, u caman y'u jigi kɛ Alizeri ye. Nka Keba, Alizeri ka sɔnnɔgɔya, a ka cɛfɔ ni kanbɛn malidenw ni ɲɔgɔn cɛ kɔfɛ, tiɲɛ jumɛnw de bɛ yen? O ye jujukɔrɔsaya ye, o ye kɔfilajɛgɛya ye, o ye ŋanamu-ŋanamu ye, o ye k'i yɛrɛ kɛ i n'a fɔ ale ta ye cɛncɛnfuga jamanaw ye, olu b'ale sago la, n'a ka d'a ye cogo min a b'u lataa o fan fɛ, n'a ye min fɔ u bɛ sɔn o ma. Nka kabi san 2020 san, Alizeri ye nin waleya in falentɔ natɔ ye. O la, maa min tun b'u ka lasigidenko kunna, u ka jamana ni jamana wɛrɛ sira ɲɛnabɔko kunna, Arantan Lamara, u y'ale bila ka na yan. A nana mun fɔ? Ko anw bɛɛ kelen ye, Mali ani Alizeri wa. Ee, ko Alizeri fo ka taa buuru fiyɛ k'a tɛ ɲinɛ. Keba, kabale seginnen ka taa, u y'ale galon ka bɔ yen. K'e bɛ se ka taa nin fɔ cogo di ninnu ye? Nin bɛ se ka bɔ e da cogo di? Min ye Arantan Lamara ye, ale ka baara banna pewu. Keba, Alizeri, n'i y'a ye, aa, kan'a filɛ koyi, nɔn si yɛrɛ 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 de ye Alizeri ye. Keba, fan dɔw fɛ a b'a kɛ i n'a fɔ a ni Faransi man di, k'a sɔrɔ Faransi ka jan jugu, Faransi ka wulikajɔ jugu, Faransi ka ŋaniya jugu, Faransi b'a fɛ k'a sago sɔrɔli minnu kɛ, a b'a fɔ ko ayi, e kan'i yɛrɛ bila nin bɛɛ la, kan'i tɛgɛ tiɲɛ nin na, ne yɛrɛ Alizeri bɛ se ka nin ɲɛnabɔ. Fan dɔ in fɛ, a b'i yɛrɛ kɛ i n'a sɔn sa, Mali kɔni, ale n'o bɔra kolo nɔgɔwulu kelen kɔnɔna na, ale n'o bɛɛ lajɛlen ye kelen ye. Min ye cɛncɛnfuga jamanaw ye, a b'olu lumumulumɛnɛ, k'a sɔrɔ min ye Faransi ka laɲiniw, Faransi tɛ se ka waleya minnu kɛ, ale bɛ sɔn o kojuguw ma. Keba, n'i ye Alizeri ta k'a lajɛ bi, anw tun ka jamana ɲɛmaaw bolo, komi ni Irisi bolo bɛ ɲɔgɔn bolo, ko a na kɛ lala, a na kɛ fura ɲuman ye. Jaa Keba, Maliko la, Alizeri t'a yɛrɛ ka ci la koyi. N'o tɛ, Irisilakaw tɛ yen, fɛn tɛ u ma min fɔ Alizeri ye. An ka jɛ, an ka baara, an k'an bolo di ɲɔgɔn ma, an ka ko kelen sigi sen kan. Mali ye aw dɔ de ye, a y'a dɛmɛ ka bɔ a ka degun kɔnɔna na. Alizeri de ko ko ayi dɛ, ni Ala y'i ci i ka marifa di Mali ma, ni Ala y'i ci i ka Mali kɔkɔrɔma don, ni Ala y'i ci i ka nin sɔrɔdasi ninnu dɛmɛ, ni Ala y'i ci i ka se kɛ ninnu ye, don dɔ la i bɛna na a ye u bɛ ban pewu. Jamana min don, u tɛ sɔn ten, u ka kow ma nɔgɔn. Keba, Irisiw ko k'olu ni Alizeri ni Mali bɛɛ lajɛlen k'u ka kɛ kelen ye, k'o de ka di olu ye, sabula olu bolo, u bɛɛ lajɛlen ye jamana kelenw de y'u bolo. Nka Irisi tun tɛ min kalama, Alizeri yɛrɛ t'a fɛ basigi yɛrɛ ka na Mali jamana kɔnɔ. Keba, an bɛ taa kɔfɛ, san 2000, san 1990 san, Alizeri kɛlɛ wulilen, n'u ye u ka président dasi, ni FIS maaw nana ko f'u ka fanga ta, n'o balila ka kɛ. Keba, kɛlɛkɛcɛ minnu tun b'o kɔnɔ, olu de fili ka na anw fɛ yen. Olu de nana ni bamanciya ni ɲugawale kɛbaaw ye, fo waati dɔw la u tun b'a fɔ an ka sɔrɔdasiw ye, anw na aw tɛ koyi, a ye tɛmɛ aw ka sira fɛ, anw tɛ se aw ma. Keba, kojugu in ju donna kabini o waati. U nana furu kɛ an ka jamanaw kɔnɔ yan, u nan'u dili don ka jago siraw ta, ka yɔrɔw minɛ k'u sigi. ka baaraw kɛ fo san caman. Ala nana kɛ de kɔsa in na de Kidali kɛlɛ kɛlen min ye Asimi ninnu, o y'a to Mali sera ka ɲɛ sɔrɔ Alizeri ko in na. Keba, n'i ye Alizeri ye, i b'a fɔ ko jɛɲɔgɔn ɲuman, teri ɲuman, balima ɲuman, sinji ɲuman. Nka Alizeri ɲɛda yɛrɛ yɛrɛ ye min ye, o ye basigi kana don cɛncɛnfuga jamanaw kɔnɔ fiyewu, lafiya kelen o kana kɛ u ye. Sabula a ka kɔfilawuluya, i b'a dɔn min fɛ, maa maa bɛ yen n'o ye marifa ta Mali juguya la, Alizeri b'o mara koyi. Faransi mana fɔ k'a ka olu kɛ cogo min, a b'u bila o cogoya kelen na. Wa min ye Alizeri ye, a don kelen da kelen, a m'a bila a kun na k'a fɔ ko anw y'a dɔ ye ko anw de bɛ ka fili an yɛrɛ ma. Keba, kuma bɛ tɛna sɔn fɔli ma k'a sababuya kɛ ko n'a kɛcogo ye. Maa i bɛ se ko la, i k'i tɔ to. Yɛrɛma hɔrɔnya kɛlɛ, faso kɛlɛ, min ye jamanadenw bɛ se ka lafiya cogo min cɛncɛnfuga jamanaw kɔnɔ, ale de kɛlen don o kɔkɔrɔdonbaa ye Faransi ninnu kɔrɔ. Sabula a bolo n'o sera ka sigi sen kan, anw ka dugu jukɔrɔ nafa minnu bɛ yen, anw ka pétrole min bɛ Lingilanga, n'o taara ale fan fɛ k'a sɔrɔ ale bɛ nin cidenya in na, a n'a ka tɔnɔ bɔ. Nka bi Keba, mun de bɛ yen? Alizeri sigana tɛ min na bi pewu, o ye k'a fɔ a ka wulikajɔ, a ka cɛsiri, o ye anw ka fangaw ka dafiri ye. A ka wulikajɔ, a ka cɛsiri, o ye banbanci jɛkulu maa minnu kun ko sa ko f'u ka Mali tila fila ye k'olu kɔkɔrɔma don. Olu dɔw yɛrɛ fana, n'i y'u ye, i b'a fɔ ko ayi, ko jamanaden gansanw n'o. Keba, k'a sɔrɔ u n'o cɛ ka jan bi, u n'o cɛ ka jan sini, a bɛɛ lajɛlen ye banbanci wale juguya wale kɛbaaw ye. Wa min ye Alizeri ye, min ka jugu n'a ka ko la ko bɛɛ ye, Keba, o ye k'a fɔ u tɛ ban fiyewu ka min ye Alizeri yɛrɛ nationalité d'u ma koyi. Nin banbanci wale kangaranba ninnu, nin janfankila ninnu, ninnu faso cila ninnu, Alizeri b'a kɔkɔrɔma don, a bɛ musaka d'u ma, kɛlɛkɛyɔrɔw dilannen don u fɛ fana k'u sigi yen Alizeri jamana yɛrɛ kan, n'o y'u ka baziw ye, a ɲɛmaa ɲɛmaabaw ka tila k'a f'u ɲɛna aw bɛ se k'anw ka faso sɛbɛn ta koyi, foyi tɛ bɔ a la, a y'a ta hɛrɛ ni baden kɔ. Keba, Alizeri a ye fɛɛrɛ ganan sigi sen kan Tɛnzawatɛni kɔnɔna na, bingali ni wulikajɔ ni juguya fin yɛrɛ fɛ, k'u bɛna yen dafiri. An ka wolomasiri tabaw ye ta tugu olu la. U tilara tuguni k'u ka ɲɛmaabaw, min ye terroriste ɲɛmaabaw ye, banbanciya wale kɛbaa ɲɛnamaabaw, an ka drone ye o de ye k'a bɛ taa olu de dasi. U y'an ka drone gosi k'a bin an ka dugukolo kan. Keba, Irisi y'u wele ko nin man ɲi aw ni Mali cɛ. U ma hali Irisi jaabi bi fo bi. Keba, u ye mun sɔrɔ ka kɛ? Moritani, u y'u poro de ka san. Ayiwa, anw tɛna na se ka ko dɔw kɛ tuguni, sabula anw bolo taara saki kɔnɔ. E k'i wasa don Mali la, i ka Mali, i ka anw ka maa minnu filɛ nin ye, i k'u mara i fɛ yen. Wa Moritani b'o baara de la bi. Keba, ni Ala sɔnna a ma, Moritani niyɔrɔ ye min ye ko in na, an nana ka na k'o fana fɔ. Nka nin waati in na, Mali ɲɛmaaw kɛlen don k'u bolo dili min kɛ Irisi ma, a ma bɛn Alizeri ma bi, a ma bɛn a ma sini. Sabula min ye Alizeri ka kɔfilajɛgɛ ye, Mali ye o ye. U y'a dɔn k'a fɔ Mali bɛ ka taa sira min fɛ, n'o ye yɛrɛma hɔrɔnya ye, o kuma tɛ. Irisi ale ko a ni Mali bɛ jɛ fɛn fɛn ye Mali kɔnɔ ko ye, o t'a ka sira ye. Maliyɛnw bɛ min fɔ u yɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ, u yɛrɛ k'o ɲɛnabɔ. Wolomasiri tabaw ka baara fɛ, u bɛ se ka fɛn minnu kɛ, u y'o kɛ. Wa min ye Irisi ye, Keba, a fɔ fan bɛɛ fɛ, jamana tɛ farafinna Irisi ye min mara han jɔnya. Ayi, Irisi m'o ta k'o ɲɛsin jamana si ma yan. A bɛ jɛ mun kan, i b'u ta d'u ma, u b'u ta ta, i yɛrɛ b'i ta ta. Keba, bɛnkan ye o de ye. A ye zan sigi sa o, a ye Burama sigi o, a ye Kasimu sigi o, Irisi ka sira tɛ nin si la. Ale na aw bɛnnen don min kan, aw ka t'o sira fɛ, baara ka se ka kɛ ka ɲɛ. Min ye jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ, olu k'u ka hakɛ ta. Alizeri de ko ko ni Irisi y'o kɛ, ko nafa min bɛ Mali la, Mali ka dugu jukɔrɔ nafa bɛ cogo min, se min bɛ Mali dugu jukɔrɔ, n'o bɔra k'o di Mali ma, k'o damakɛɲɛ Mali ni u ni ɲɔgɔn cɛ, ko don nataw la ko Irisi b'i bolo kin k'a firifiri, ko sabula ko Mali bɛna kɛ jamanaba ye. Keba, Alizeri b'a ɲɛdɔn. Anw caman t'a dɔn min b'an ka dugu jukɔrɔ, nka Alizeri b'a dɔn min b'an ka dugu jukɔrɔ, sabula ani minnu bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ, n'o ye Faransikaw ye, olu tilara kimɛli la a mɛnna. Siniɲɛsigi kɛlɛ, an ka nin yɔrɔ in mara an ye don ni don nataw la, a bɛ k'an tɔnɔbɔyɔrɔ ye. O kɛlɛw de bɛ senna. Keba, a bɛ fɔ o de ma ko géostratégie. Bi Mali ye sira min ta, sira in ka gɛlɛn, sira in ko ka ca, nka sira min don, sini bɛ a la, sinikɛnɛ bɛ a la, a bɛ kɛ don jan jamana duman ye. Mali sɔrɔdasiw, Mali wolomasiri tabaw, Mali cɛsiri min bɛ ka kɛ bi Baara min bɛ ka kɛ ni an ni Irisi ni ɲɔgɔn cɛ, a kɛlen don ka Alizeri degun fo a bɔra dogo la k'a da kɛnɛ yɛrɛ kan. Aw kana ni marifa ninnu feere u ma, aw kana ni minɛn ninnu d'u ma. Keba, n'i y'a mɛn yɔrɔ o yɔrɔ k'a fɔra ko Irisi bɛ ka marifa min d'a ma ko kɔrɔlen don, ko kelen don, Alizerikaw de b'a ko kɔfɛ ani Faransikaw, olu de b'o kuma ninnu fɔ k'a sɔrɔ minɛn minnu don u m'a y'u ɲɛ na. Nka an fana k'an hakili to an yɛrɛ la, janto yɛrɛ la kɔrɔ cogo ka ɲi. Sɛbɛyɔrɔ ɲuman o bɛ sanfɛ jiri sɔrɔli tigɛ diya cogo min. Keba, n'i sinsin mɔgɔ la k'i sɛbɛkɔrɔ sinsin a la, i jija i ka wuli k'i jɔ, i ka taama i yɛrɛ ye, i ka ko k'i yɛrɛ ye, i k'i yɛrɛ sɔrɔ. N'i ye dunankɛ temaraba ye don o don, don dɔ la i b'a tɔmaraba fana ye dɛ. Fɛɛrɛw ka sigi an yɛrɛ fɛ yan, baaraba minnu bɛ se ka na ni yiriwali sira ye, kuranko ta nasira fɛ, yiriwaliko ta nasira fɛ, sɔrɔko ta nasira fɛ, kalan kɛko ɲuman ni baara kɛko ɲuman o nasira fɛ, jɛlenya ni tilennenya ka faso jɔ, faso min bɛ se a yɛrɛ kɔrɔ ka baara k'a yɛrɛ ye, i n'a fɔ Irisiw n'an ka jɛya sɛbɛnw na a b'o kɔnɔ cogo min. Maracogo jugu, mara kɛcogo jugu, baara kɛcogo jugu min ye baara minnu tɛ ɲɛdɔn maa minnu fɛ, k'o bɔ a la koyi, o ka se ka sigi sen kan. Jamana yɛrɛ fana k'a dɔn k'a fɔ ko a bɛ baara min na bi, a bɛ k'a ka yɛrɛ siniɲɛsigi o baaraw labɛn. Keba, bɛn ni kelenya sɛbɛn min fana sɔrɔla, o kan ka se k'a to bi Mali ka yɛlɛma don a ka taa cogo la. Bɛn bɛ se ka kɛ cogo di k'a sɔrɔ furukufuruku b'an ni ɲɔgɔn cɛ? An k'an jija, sɛbɛn min sɔrɔlen filɛ nin k'o ye bɛn sɛbɛn ye, n'a sinsinnen don an ka tabiyaw n'an ka taabolow kan, ka kɛɲɛ n'an ka kanw n'an ka siyaw bɛɛ lajɛlen ye, a ka don ba la, kuma ka kɛ jamanadenw fɛ, u sen ka don a la, a kuma ka sara u la, u ka y'a kɛnɛw kan, u ka sɔn ka gɛrɛ ɲɔgɔn na, yaasa funu ni funu minnu bɛ yen, funufunu ni fɔnkɔɲɔgɔnkɔ minnu bɛ yen, caman ka se ka bɔ a la. Kɛmɛ, ne m'a fɔ ko maliden bɛɛ bɛ fara ɲɔgɔn kan dɛ, nka jama fanba mana min fɔ, Ala yɛrɛ b'o kote la. Bi Mali bɛ ka taa ɲɛ dɔɔni dɔɔni, Mali bɛ k'i kunbɔ dɔɔni dɔɔni, Mali bɛ ka ɲɛ sɔrɔ dɔɔni dɔɔni. Nka min ye waati tɛmɛnenw gɛlɛyaw, waati tɛmɛnen maracogow, waati tɛmɛnenw kokɛcogow, Keba, n'i k'i b'olu falen, o tɛ se ka kɛ suko ni dugusajɛ ye, o bɛ taa dɔɔni dɔɔni. Wa an k'an hakili to an yɛrɛ la fana, an ka jamana fana bɛ geri mun kɔnɔ bi, lamini jamana in bɛɛ t'an fɛ dɛ. U b'a dɔn de se min bɛ an ye wolomasiri kunda, n'o tɛ a caman bɛ yen bi, a ka d'u ye k'an ka jamana dafiri yanni u kana yeelen kɔrɔ. An ka jɛ ka kuma, u bɛ dibi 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 de la, jijukɔrɔ saya, yaasa jamana in bɛ se ka kari cogo min, jamana in bɛ se ka tiɲɛ cogo min. Mali ni Irisi ka bolodi ɲɔgɔnma min filɛ senna, Keba, a sinsinnen don mun kan fɔlɔ? O ye jamanadenw ka danaya ka ɲɛsin marakɛbaaw ma. Marakɛbaaw k'aw dɔn, k'a dɔn k'a fɔ jigiya o jigiya b'u la bi, ni ko tɛ se ka kɛ u la, o ye fasodenw b'u kɔ. Fasodenw miirina ye mun ye? Olu belebelew ka sigi sen kan, o ye kɛnɛya ye, o ye balo ye, o ye lakana ye, o ye dunkafa sabatili ye, o ye siniɲɛsigi dilanko ɲuman ye ni kalan ɲuman ye min bɛ an nafa. Wa min ye Mali ye, anw kɔni b'a dɔn a bɛna na mɛn, nka min ye Maliko kuma ye, a tɛ taa fɔ Faransi tuguni, a tɛ taa fɔ Alizeri tuguni, a na fɔ Mali la yan. Wa malidenw yɛrɛ, olu de kan k'a kuma fana fɔ.